Aw ni yantuma aw bisimila bita tɛ dɔwɛrɛ ye bita ye poulet bonbon ye i b'i ka sɛ kaman ta an mago tɛ jɔ ni yɔrɔ in na an mago bɛ jɔ yan fan dɔrɔn de la i b'a tigɛ ni yɔrɔ in i b'o meleke i b'a firikiti yɛlɛma a firikiti yɛlɛmalen filɛ nin a kɛra bonbon forme i b'i ka sɛ kaman bɛɛ kɛ tan tɔ an ka kaman bɛɛ kɛra bonbon forme ye sisan kɔkɔ poivre mugu foronto mugu ani tulu i b'i ka inox tasa datugu dɔ ta min bɛ se ka sigi i ka barama kɔnɔna na i bɛ papier aluminium ta k'o kɛ k'a datugu ayiwa papier aluminium kɛra k'i ka inox tasa labɔ i b'i ka kamanw ta i b'a su ka sɔrɔ k'a bila tasa kɔnɔ an ka kaman bɛɛ susuru la ne bɛ ka nin recette min kɛ nin a kan ka furu la a ka kan an yɛrɛ ka sokɔnɔ furu min b'an bolo kɔrɔla la i bɛ kɔgɔ kɛ i ka barama kɔnɔ i b'i ka sɛw sigi a kɔnɔna la an b'a ta sisan an b'a sigi ta kan i b'a to ta kan miniti 30 bɔɲango miniti 30 dafara i bɛ mayonnaise ta sisan k'o k'a la mayonnaise y'an ka sɛw bɛɛ lasɔrɔ i b'a datugu sisan miniti 15 bɔɲango an ka bonbon sera a tɔ tora a dunni ko ye sisan k'aw ni hɛrɛ bɛn ni video in diyara i ye i bɛ se k'a cari i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔla i abonné tɛ page in na hali sisan i abonné walasa ko tɔw kana f'i